بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي أو بلجليفو كأول من أمانة كيجي جمانو جمانا كأمانة كبارو بارلما فوني سلام إسلامي فولي نودي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما فوق على هم صلي على سيدنا محمد السابق للكلك نوره رحمة للعالمين ظهوره. إن فوق ربا كلامة منا هنتوني جموكا من تاني وأنغا سنغلو جموكا ويفوسمانتيا مبا كوننا هنا منبا كوننا بويا منبا كونو كرما منبا كونو كاندادو أولو بلجلي chiko mina obra jili bise ka famu antunye tibla anga imam bilibili bama kununi obe talike imam baru jallo ka ninga bo badlabu okmana foli ani tan amba dama chiko mina ninga sika na bara to bela jili la si kadaka tilla bara wati la kudi amma sika babu ke ka foka si adana ina fo bela jili ba kala ma chiko mina odlanya la nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe ni alay bidon garzigila chiko mina ninga sika barun bela si Allah subhanahu wa ta'ala sonna ba foko alhamdulillah rabbil alamin walhamdulillah ala kulli hali dante ala min ka masala amba fo sangani wati belajile hera faraka hera tanawka alede kanga tanu walede ni bunya fanaka kan o kuma na ba fo imam barjole. assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شر محمود الحمد لله رب العالمين. أما أردنا نقول بركة مسمى بفنا إيرانا تغني. كبوسان وسنغلو كسينما ما كمان ترى كنو. أما أعرف على مين ينام فرا أنا سنغلو كيا ربي. على كاتيم إيرانا. سامر سنغلو. على كان فرا وفنا سورة بوا كيا ربي. على كان يوجد مقولة. على كوكي شيبا كوسو. سنغلو بني ربنا كوسو. صلي على محمد. يا فتومنا تلي برا واتي كونو. كونو أما سيجا masala in bela se sabu aka kan ni ya fen feta e ka wala wala na me ko sika famu sorala o sungolo ala ya sarada saba no e kretan saba no e an to e kretan folo an dadola wati an soro kretan fana no e ala ka yafa kono ferle no ko jugun a ferle no sun yer nana anara de no gado ne kama sungolo wallahi gele atala sikatola ima ala kera ko ay sobe kanaya fen no ko ala reba qur'an ko no بقرة سورة البقرة أبيكما قرآن أمبكما سمون ذلك شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم الأسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Masaban ye sungulu damma adira no gado ne kama ima e qur'ane sungulu buni fana boya do e sabu qur'ane jigina kabe sungulu ko nadima sikatola kabulahul mahfuzula kana sangulu la akara kabe sungulu dem kusabe donc hakuma tele ye ako alama suin dabo gele aka mawi ima ko ni mami mangene ko uga atoyi ni mamme voyage la kika atoyi toro kani soro wali tukminu iddata do ni sungulu temana kele duru ke voyage la ketane ke mangene ni sungulu bana ibo jate bo hake me bo sal donc ko sunga dafa wali tukabbiru la ala ma hadakum wala allakum tashkurun kuma la ni jumaye ala go kata ka gelaini ada wadi on kan aben no gari ni anye kusube yuridu allah bikum al-yusra ala ben no gari nawi wala yuridu bikum al-usra ala te gani ala kala montonye fiyo donc ami min soro ni na no wa don ni o kama mai ni befe anga hina nyona sungulu ina mimi semina okoke ebe semuna o de ga karamo nyini ko déplacer kana tela o ga siga islamé o la dunya o ga dina la moko do bi ta soro ali fana be sori la ali be doni de ba ali la aya kala aya famu abena abala se o ya daga bara beni se dando o moko do fana bi ta soro warde ba ali bolo ale be hina fantawna ka hina doni bawla ka hina miskinawla ka hina karandewla ka hina yatimewla akonnala le fana nali madina la si
afana dine de meni tasira doyi afra tasira do de afana tasira do beni ga tasira do do ni behita ge amse bamanon ga kuma do ko birke morso bena joro do so joro la abena joro ibe jo morso ndo la ngabe ke ka wudo da abake ya woro da to sikatula e be senila ne fana be sala selila ni ta gabona sa ko wata meni ziyage abanya atenya ni meni ziyage fana ta baka yoro la kana sitere na sa kaga fo aywa abe yiri ni fondo mangi do le fi donc beni ga bari do sungolo ina beki segu da mayra ke meme semina o ko ke no kara doron ko yimen no goya abe no goya bulu sungolo dira mawri kama donc an jora o yoro mina ka sungolo fusamante fi ka yirala ka fo adira man no ga min kama ala kere kuma do fo sungolo la sallallahu alaihi wasallam ibado ola ka fo ta sungolo anna ku yede ya saka aljina watare ayi an aljina soro علي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم امنا كبو ابو هريره ابو ذر الخفاري فنبدن حديثا يه نتوكو چاما مالا دوندو سليبادو على كلام محمد صلى الله عليه واله وسلم ايرن تو كنا كتبالا بامري ميمبي بامري سبادو يكاسا فم اسكالي سبا اي سينا اسكالي فلوغان اكو امين اكو امين اي سينا اسكالي فلانغا اكو امين ayi sena eskari sabana ga ako amin ayi si aya ga kutuba kala abani ayo amina fo shiyan saba abani sahawa ga lara anya fa wannan bawge ki kuma ya rasulullah Allahu akbar ete ko ki kun fe duawu amina amma do amina do mina karsala ga shini kinadi ma iba fo amin kasa agla bo mi dima iba fo amin ala ga garsa mi dima iba fo amin ala ka kenya dima ba fo amin amina be fo do de ko fe edwe amina saba fo amma do ke kame akara to godi edi yam gidi bay ima ala ka mako innaka la tahdi ila siratal mustaqim kira be mawkana kata ala salama na ite kanna batin fiyo sikatola na ite kanna bati ade de sahabo dogi ku lamo ku jogo kolombo wala ka jumo dola ku bangi kuraye ku konota ku bangi kuraye to woni o masa o ka bangi ni ko fe Allah o de la modoni ila ka jogo bawdo ila larabu to yaw dine famu to yaw masa o boya to go ala kira ni docteur la docteur sikatola ale ma furake abi opere ka so ami kono fara tibbil qulubi wa dawaiha dusul docteur na fura o de ala kira sallallahu alaihi wasallam na sa ni yoron na ka kan fla ka fama jojo tigi na ame sigi ko songolo ame sun alete ya na alete songolo kote un ay songolo kote ako sahaba ma ala kira min sonna ka digun kun ka toro kun ka nyenin kun ka kamanagan kun ka fen bele jile kun amantun koso mantun ga lafiya koso ay ni be ko an lafiya di o ya gosi ayaku afara ko fatoro o be forama o fen me fama kuma kolona aya bemu mantun ga lafiya koso chain sengana ko jume sengana wallahi tamara lo tomato sujud la kabala bakan no fudu konna fen no wato sujud la obina abuaga okera abade sega wuli o ta zahara wuli kana musa salman bay so ibu yere ko chamon ke kirala wallahi me nay ni bela jile yafa ani be yafa ya sa monto lafiya ya sa monto lafiya sabu kiralo dibina o monto ngoro o monto halaki ugo degu boya go jugo we halaki no monto yi o be ka dine min la seli min ke anyame ko kuma kono dundo ni so ibu ye cibla ka foko ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kana dine la si toifa imana toifa wati mi yana ka do toifa no dem seno ni fatoni la gana to ka farakiru me o yoro la ala sidna jibril la jigi ka kana kira ni ga be fi aka munde ke toifa ka labi me ko lete fi aka fo kula me ko ka sikale ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ma do e on do la client temeto ka ko do ko awna fenkele mbe jigan kono anganta juru sara hal ni ko ya fama amba fo mbe ya fama e mingena yana itado wa abado ay ni de kenena amode ni nte jeni ni bi disukushi ni nte kenela nte jeni ni wa chemun jerna be ka fanga to ala ka seto ay fala nyini awni odi ala kira sallallahu alaihi ya fawni bunyawni fen chama bo sura konna odi muhammad al mustafa sallallahu alaihi wasallam ka sura bani bela adere fangatiki allahu akbar adere setigi ala ka sebe babla cheminga ya morala aka gire to mun kada wuri ala kire sallallahu alaihi wasallam zu quwwatin zu hurmatin zu makanatin zu izzin zu fadlin
ibe bonya ko fefe don ala kira sona be Allahu min do sawo ma min do sawo min be do hakilla min do hakilla ni bonya ko do ko soni do ala kira basirina sallallahu alaihi wasallam abi dan ay wor kama dan fe benya a be dan kiba busiri bin na ka burdala kufaqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam ka kera ni am comparer o ye ka dobo kera valeur la de munu kafsa dan fa me o te kera ni da be mo ya awala kera lu bere dan cogo la yu dan cogo nyala ne kera doron charma mu yo nyima fede ka ke follow ka tla ka ke labai ka ke follow ka ke labai adere awolu adere akhiru dan fa una akara follow akara labai da présenter doron abana l'homme le plus beau o de ala kere sallallahu alaihi wasallam l'homme le plus parfait o de ala kere sallallahu alaihi wasallam aga fe me dafali Allahu aga fe me bare benenu ani sahabo ni nyonche ate gashido Allahu akbar ana furu nyongo ni nyonche ate gashido ma do mi aga bana nyongo te jigala ba ka kai ni taraso mangutu mantala chemi mangutu nyon soro fambe o de muhammadul mustafa sallallahu alaihi wasallam ayna be mo be dan to nyala ni ya do be ni ba fe sikatola man yarahu ni mama muhammadu yuqinu annahu nabiyyun amma sai ma gafu yare ko ni ne nabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni nye daraga do haiba mun makan boya mun makan karamun makan dawla baji min boni ma tenala ibado ga foko ni ce normal yi Allahu akbar aka yana ma be ate jurmu do ala ya boya ni boya ko be Allahu akbar ayi nabi mun be da dan chola ku dan jogo fanala jogo yumantigi o de muhammadul mustafa sallallahu alaihi wasallam ibe jogi mon fe don ko jogi mon do ada be ke ka ala kira so abbe bala Allahu akbar abbe jogi mon fu ite muhammadu kayna ngati ala kira la ngata la ni chawche ya kan abani immo nyana ikuna jara kuna gwati kuna jamin ko fe iblisa bona mi iblisa soro amma so do wera lawo ala kira jugal le ya to ala kira sabu ayi banga sujuru bi adama miye la ko ina sirti adama yo doni babbo ni o lunyinga ay baro nga ko ina sirti adama ye kiran noro mi adama kosola sujuru bi ku majigi kuntu yori amma so de ori ato ala ki o ni mami yo contraire ke du yoro jugu ya contraire o kanunde ni mami ya kanu kiside haramun alayhi naru qalbun ahabbahu ni mama ay ala kira kanu duskuna miskara zati nyona la ejin tasma jala bolo Allahu akbar donc sahabo yo muhammadu di nga sallallahu alaihi wasallam chemi na ya fe sa ina bi man be dan chugula ku dan jugula wa funu sira fanala ayu be dan ma fi an emission tamene na kuni se ga ya be bedo aljina kono o ya ale ga layni o abi hine ko juguni abi hine ko jugu laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه وسلم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم نيتش باي مانغوتودي اتسغا فوغا با على ربيغا شريعه كبي هنا نكوجو وابي يافا كوجو فم فكرا لا يافا ربيغو دونك ما ترى سبو يانيغا اي امينه سبافو كاسو دوماكي اكارا تكودي انكي بريا ale be se ma o kibare de ako ko malaka jibril be en kerefe amata folo ere ale nana bo jibril na jigina kira do yuga nyama bege we jibril ye shen kile shen fla shen saba shen nani shen muwa ala kira muhammadu kan nyama ko no kira adam na bani sam mugon saba malaka jibril jigina ala kira shen ba ka ni ba mugon nani shen ba ka ni ba mugon nani wa aga o yele nga jigi ala kira ko de voyeur dalle dem parce que agar ala kira sallallahu alaihi wasallam abela foni mame charbon ta ga ta sumala ka fifa ima décourager charbon me ka jumay abga tasmay afana bibli parce que agar la tasmala woni gela la ka do bi garantie ala bi kanu ibe gara ilu na tokori ibe salatu li ta'ala sallallahu alaihi wasallam aku inna awla an-nas bi yawm al-qiyamah aktsaruhum alayya salawat aku mami nga soni muhammadu la ni bela harado ore maye mami yin salatu cha ni muhammadu ga ngata mbeka sallallahu alaihi wasallam ema area do fo sisan ha salatu dantala amina sama sisan amina ko yin kunna ira la donc ako jibril mata faro jibril jigo jigi ala kiraka
أبي قريب قشاي الله أكبر وربك يكرهك السلام محمد يعني كم على كوكو أقفل فيه فلو كوكا كيسي بويغا أبو سلوك تشيلسي أبي جل لدبوي بس أبي كم تشبين في أن يوم تدان فينا وإنك لا على خلق عظيم على يتم مسجد جوكبوي فو على كابو ورا جوكولا الله أكبر إما إيه أفو سان طيفة أتارا من دراغا طيفة نادر ماما كبي تجلو سرا نا يا فرا أجرمنا أكون أنا مديم عليك ركبا أبانا طيفة كوي مين كانوا علي يا فرا هذا ما دي يلي جري جافي كتلا كاجي أجريني parce que kama wele na ambe fe kana dine la se on fi toifa inna le fi sele dugu soforo kuna ninga tlaka ni wale no fana ke yore fa kaka sigi ko be jabi dama akana presse nara sono bida jabi nyumo soro asgile me aba kan akuna ngunu babida to bisan parce que kuma kan duma wole fa Allahu akbar o mo min kan mafato lalato amal demu o tara o de fara yon dugu kono hadim senu ka gabuguru duma ne go mo mun ma ko wata sharbon sa buta malle sanga dima yo chaga nanui ko chabe inflane fe fato do ay tabo aga bodu gono abiga fo jama ko fato fatbu zahra o baba Allah ha hasan ni husaini moge chame sabab ba ka ni bam wonna ni dogi ko jogodo Allahu akbar da fe wala so herema san biyo ni san saba ayo baro aga nyama be jatala ala ma so klega joga fiyo ala le patron les vrais PDG les vrais cardiologues c'est prophète Mohammed sallallahu alaihi wasallam ega PDG nega PDG ko ya fama nga jima ko be suguluga wa ujabe ka duguma mawo be yelaga jabe ko kala ci ala ma so cey min jaga ka dugoro sanfe kuma te gi sedna ga o de ala kala sallallahu alaihi wasallam nani son jara do na yi lay na yi surur ke doro e ba do ko ni cey aga bote bi abi atire na yi ne musun sun ga do noro bi ga bada ko adan to ri kai Allahu akbar na yi lay ma ba ka mana ke ya na ya nyeju awla jamala mo kelin be ba miri ko muhammadu be ga ne kedin no ne fle Allah ala wa hayba kala sallallahu alaihi wasallam da fe kelin da fali la haraka tan jaratigi ale de wati besi daral o de ala kirai sallallahu alaihi wasallam yo wati na balonde ka ko muhammadu nani mo ga mun nana o nyama godo ma te falmo wala min kafsan ala kirai ani munu kle bena ulu fana nyama godo ani mama bena kafsanu be kawsanu akele tabenen ko fe aw mana aw fana nyamado o te wati sabaye o final beta final e jume nan be nyon soro la hara jodon maliki yawmiddin yawmal qiyamati domina arabe be fara nyon ga be sara domi isa ba yarini domi musa ba yarini domina haruna bi yarini an fara be boli babu ye nafsi nyuman kelaw be nimisa domi o be nimisa jugman kelaw do fana be nimisa dabe nimisa nyuman kelaw be nimisa ko juman na ne ma nyuma yi ma do faraka o dori ne sungolo la o kanga profiter jugman kelaw fana be nimisa ko juman na ne kera ma juku ko juman na nyi juku ya ke ko juman yi wo ko ne ya ma me nyuma ngi ko o nimisa la juman la kon tew Allahu akbar yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba juman kelaw kafiru ulu ba fore ko ay ala to wange bogam ngwe o kafsa nga biye wo o doni be nyon soro ni kero be boldomna kira kelmi mejo ode muhammad sallallahu alaihi wasallam kajarna man to sallallahu alaihi wasallam sahibul amama la harak kapten jaratigi ode ala kirai darapo mejo la hara jodo abedi aleli ma maqam al mahmud jora ko tali o jorai o ma kayna tay Allah afuko hashim yutadu al madani al maki zamzamiyu attihami ni kalo yeso tu chama kewati aka Allah ako jibril la foyi a jore fe ni ina na yin sene bamare faro ga ido ke ay do jumenge ako rahima an fara julin zukirtu indahu falam yusalli ali ako ma ka jago chena ma nun chongona ma mago sara ma ta chena ma halagira yoni be fara ko ni ma bu ko ma josa way ma jume ma bora ba ko la ka biduguma mami iya me misiri wala ko ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wasallam wal ma tafsir kala baro tafsir la asara ma chabayma ako muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ma nun chongona ma ga jago chena ma mago sara zukirtu indahu falam yusalli alayya ayemni muhammadu to me akola ama sega fo akulu kan anen kan a hakili kan ama sega fo sallallahu alaihi wasallam
صوتو كبلي وين ما تاشيني ني سام بكلم بلو اسام بكلي اي سيتو اي سرغاتي بو يا سام بكلي سوم بسوم يا هجي بك هجي كجاو بو كنيما ياوكي هينا فانتاونا char mamudu no sam bakayen dafara iga dossier nu ya laje ini bara fe fe si tugu nyana bato nyana saragati nyana seli nyana sun nyana ni sallallahu alaihi wasallam alo musuli kele pew e ka nyene ma be wo sora kono ini ferona betaro kele be fo ma sigu yere di ma ki yere je wodi bakilu rakilu yere ha kira wodi fo sallallahu alaihi wasallam akoy ma be bakilu do wa me bakilu do ya rasulullah ma minga duru biadar minga dorme te bisunya la na ga dorme duru bina ta torsi san wa kile ngata yin ko e bakilu la degede bakilu original ore ma min yeni muhammadu to sallallahu alaihi wasallam ama sallim muhammadu sallallahu ara kursi wodo yoro sira jawme sira suru me yobita misala mamme ga bo katamalla e bita dugu hono yoro deuxième point ga suru ela ne etara fo troisième point ata boni ke bita dugu hala ma sira janyere bo wa ala ka kursi ore ala kare sikatola wa ala kira fana ara kursi min mega so ala kare ore salatu alayka ore salatu mawbe surya alela ni salatu kalli ali muhammadu ka ni songono ina ko islamu ga profiter wa biro ko nawla enga jemu kana udongo nyode fongu ni allah subhanahu wa ta'ala ni alekera telefoni alekera muhammad sallallahu alaihi wasallam ke pc sallallahu alaihi wasallam solimunu be ka sanfo be ka kredi alka kredi yo ne amete fon pc ni soli ke kira kadron kire men nyesi ima imma go be femina ala fi boyira ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam abani ni ala fi ala be so ibulu charmamu debay ni kuma ya fere no ko jugu salatu nan taro kangu go fana da na ko de dona na tawla be boroke fana kan ya ire nyana mali mun be salatu ko na boye mun ba kasi ka fana fara de mo ba se ko timina dia na do so so yere kono amlo ke spécialement salatu ko la ala kira sallallahu alaihi wasallam ala ko no ko ayi allahumma amin ako jibril de beyan ay do kene ko mata cene ma mago sara ma mi muhammadu to me ama kisi kaga sallallahu alaihi wasallam donc anyo defo mo ko profite ko salatu cha akacha ere kunu jamu kana salatu min fo ani bitay de kele o ba era ga ko salatu ka cha akacha alo mo soli ka cha ni chen jati akacha ni jiri fo buru jati akacha ni baji jati akacha wa salatu bela fana na ka martaba do abena ka martaba diro mo salatu ga ga jimiko ko salatu be meleke utabe ala ire mo ka be salaka wa inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ako ala na ga meleke wala ala be minge bodo ma to do ma te jibril ta do wa hay chawbe no duskun fa ndorola ala be doni jigo duskun na be salatu sebe kuraw anyumo meme be shariama ala kana sallallahu alaihi wasallam bukhari nunu muslimu nunu abu dawud nunu ubaka kitabu la adamne ube salatu ga alaka sallallahu alaihi wasallam usini siga salatu tekeli donc ni salatu min warayma e go cha so ngona sa e ga saga point soro ala yoro ani alaka yoro adoy jume hay sallallahu alaihi wasallam wa adoy sallallahu ala muhammad wa adoy allahumma salli ala sayyidina muhammadin السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره ويادوي اللهم صل على سيدنا محمد رفيع الدرجات ودود ويادوي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد قد ضاقت هيلتي أدركني يا رسول الله ويادوي أكتشام أكتشام كجو صلاة تنجئنا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الخيرات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات أكادي كوجو نفني هذا صلاة تنجينا نبه داري كتو على صلى الله عليه وسلم بل ما يعني من غريمة بل هم صوني بانفا وتيجوك أنا بعرف في بي أبارا بيبي فلا أمن لي على برو أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم أي سلفا لانزر مسدي بي ناجر على أبامني نا ركتو مجاي أبي بالا يبص على ولا تريبال دمنا أيوه وشيتي نا على يمينك ولا يخاف عقباها أبايرس أقولنا ني أرى يرى يجتا كوي فعال لما يريد ala ba resa gulla donc ni ga bara ma naja aba naja da fana aba bala sikatola me bara mi ni sikato min alla ni yoke kala be turala o de salatu annabi o de ma antan jija ula
وبافو بمن كم ما تا بلغون جيجبلا asengoro jege ni yo bla ni go sengo tata afala beta gito o garanti be mina bara mina kam neneno o te salatu itoge walla arado e ma min tonyo e ma mi idon ma min kashila e ga bara ma min mine kadama parce que ala e masakene ne al azizu jabbar al mutakabbir akileno ko jugu ako be beneno ate do ma kashila fiyo ate ma tonyo na no to kiritika masa ode ale e ma mi ko sogo kabagama ala biga selim ne kadama la arado amina kadama iga sume mine kadi mogo do ma e ma mi to yo iga hijibe boshira kadi mogo ma ni ma yere kima ko nyato alama o siro yere char mamudu siro tiginya yijija nyato alama ko bela jilina igo ko yana bo jemo nya ko ti ka ya faso wa ya faso re no te lara ko ga gelene karamo ya fo to ga gelene mo bega mais mu wano ko awma sabo angara kire man to ni bi akrami rusuli kunna akramal umam mahawlu fusani karo yitum na de an fana fusani man tum beyti wallahi o kuna jabari an misr muhammad kama sallallahu alaihi hay ka da umman kan so tu shaya kan ka sala donc jibril ko o tigla mago ko ala ga an kisoma aka nan yo jaba kula ni muhammad ko amin yo ni do nyana may de do nyana may o dum ala kan ke mawyi munu mana kiya to ko me sallallahu alaihi wasallam ala ga kuraji da ma so tu ka wati be allahumma amin ya sa nga se ga jumon do ayi insha allah ako amina fulana ملك جبريل دوغر كتوني أكو راكي ما نفور رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له أكو ما تاشي نتوني ما غجا بينا ما مغو سارا ما بورا باكو لك بي ما كا كوميرسي كرفوي يورو إيغا تشين كتا دبي كتيغا منهم بيسا كان ناي أوتونو إيغا بردي تونوني مانغو بيلا yoro ipe o jugune wa menga juguno yi o de be kana sam Allahu akbar ibe songolo ibe na fosa manta doro sisa yanu tuni na atsega fuga ba kala mo fefe manana o be dore fala ka doto yi awo ma ga jago chena ma jume ma mi ni songolo donanya songolo kala ga ban kata anyana ka soro ama ala ka yafa soro songolo ngono o tigi bonena pe o bonena nina o bonena donc songolo ketan folo o ala ka hinay abe hinila ketan flana o ya ka yafai yafa ko fa jumame kan horani de bi na ala yafari malara do be domi aljina kono o ma kirabe do yoram na capital la no fi dawsi ala kan faro mo ko ya rabbal alamin allahumma amin donc ketan sabani o de kan horani kata aljina kono o ma ala kan horo ya rabbal alamin allahumma amin ko songolo ketan folo ko ala ka hinay yafai ketan flana o ya ka yafai donc tan folo o hinay tan flana yafai sabana o kan horali ka bot janaba tasma torama intiqaqun min an-nar kan hora ka bot janaba tasma torama Allahu akbar otuma mo mun me kan horoya donc jibril e danga de ke ko ala ka danga be ma ko ma mo sara ma mi so duniyana ka ba enyana ka so ama yafima charma mu do bayra ka fo sungulu jani mai sungulu soro ikanga ala ka yafa soro akono ka kuma indatu ala ka muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuni mami sungulu kene soro sungulu chamantere misal yor mamme sambina nabi no ye sundam ne asantan duru o ye samugon duru soro sunna yor kalum gon duru samugon duru kono e o soro ko so alai abu soro e be fewere in la rami dal dine donc kira woni ma mi songolo kene soro e ganyen ma be ko lara do ke mangamine Allah e ka geje o songolo kene ko so e ga sika kisi lara jodo o bayra ka fo songolo hine kalori ala be ya fam mauma ka jahannama dabe tuku ka je dayele ni be faka do ay wa boliga do ne o ma munu me boliga do ala ga faro jama kulu ya rabbal alamin allahumma amin ya rabbi amin amina nunu ni to ya pi am ko binela inshallah amina sabana ni wati be am so ko yere fo o de ko mami na masa ko la bolo ni fane kadu badi ya rabbi amma samunu mi ala ga shini kana danu ya rabbi ala ko mengoro munu tara ala ka yafu ma ya rabbal alamin ala ka anya ranya ga ta dogono sani anga tu sore sabu amma ta to do o do yana ngata anga profite ne songoloi sawara songoloi ba beto do ne ala de bodo o tuma mimi bolo ala ye songolo mi yila e profite sikatola e be se hina la fantawna e se ko kola
e bɛ se ka jiri sɔrɔ ka di maaw ma i seko ko la e bɛ se ka maaw la dɔnniya de i seko ko la o tuma an bɛ min ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i seko kɛ o de ye laɲini ye a ko maa min masa fila dɔ kɔrɔla bolo walima u fila dɔ la kelen cɛman walima musoman e ma se ka olu dɔw ɲini k'o barika ɲini ka alijinɛ sɔrɔ n'o ye k'o tigi ta tiɲɛna o fana ta tiɲɛna ko ala kana ye o la ala kɛra ko amin Allahu akbar donc a ko ni amina saba jibril ye dɔw de kɛ ne ye ne ye ni amina minɛ hali ni ye sunkalo in ta k'a lajɛ ni a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ ni maa min i masa nisɔndiya sunkalo in na a bɛ kɛ sababu i bɛ alijinɛ sɔrɔ parce que i bɛ kisi dangadenya ma i bɛ kisi o ma dangaden dɔyɔrɔ tɛ alijinɛ kɔnɔ ayi a dɔyɔrɔ tɛ yen ni maa min ye sɔrɔtu kɛ ala kɛra kan sallallahu alaihi wasallam a bɛ kɛ sababu i bɛ ala ka hinɛ sɔrɔ i b'a ka hinɛ sɔrɔ ni maa min yɛrɛ fana sunkalo donni ɲɛna i profitera ka don baaraw k'a kɔnɔ mun ka ɲi i ma amina dɔw saba in bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sunkalo ko kɔnɔna la i mana profiter a kelen-kelenna fɛn fɛn la i bɛ se ka alijinɛ sɔrɔ n'a ye ka d'a kan a bɛɛ lajɛlen laɲini ye kelen de ye a bɛɛ ye kelen ye kira manton ye manton ye min ye manton la fusamanci de don i b'o dɔn musa ni ala ka kumaɲɔgɔnya la ala kira manton valeur b'an na koyi sɛro mahamudu an valeur ka bon fɔ an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ valeur min dɔn i b'a dɔn ko nabiɲuman dɔw y'a nata u ka kɛ kira manton ye yɔrɔ fɛn tɛ kira bɔ ayi foyi t'o bɔ mais kira ka to a ka kira la a k'a fɔ hayi ne tɔgɔ kɛ mahamadu manton ye o dɔw de jaabira isa ye o kama isa bɛ na a bɛ jigin a bɛ na kira manton cɛla a bɛ wele kira mantonya la k'a sɔrɔ a tɛ n'a kira laban a tɛ n'a kira laban musa yɛrɛ y'o ɲini ala ma nɔgɔya ye o fɔra o musa kelen k'a ni ala to kuma la don la yɔrɔ ale tun bɛ bɔ tuuru sen na a bɛ taa kuma ala fɛ a bɛ taa kuma ala fɛ donc n y'o f'i ye kunu émission na n ko danfara ba bɛ mahamadu ni kiraw cɛ a dɔ de ye nin ye musa ka ala fɛ kuma ɲɔgɔnya a bɛ taa fo tuuru sen na de a bɛ taa kuma a fɛ o yɛrɛ depuis kuru daminɛ a bɛ samara bɔ i bɛ yɛlɛ heure caman de don dɛ minnu bɛ taa visiter halisa ala k'a kulu yeli nɔgɔya ya rabi mɔgɔ bɛ taa visiter u bɛ don su de kɔnɔ ka taa ka jigin yaasa ni tile bɔra tile bɛ a yɔrɔ ka surun tile la kojugu n'i tɛ cɛ jɔlen o dɔ i bɛ bin yen nɔ a bɛ samara bɔ de ka yɛlɛ kan t'i jɔ yen a ka jɔ a ka jɔyɔrɔ la ka kuma ala fɛ mais muhammadu mustafa sallallahu alaihi wasallam e ka kira ani muhammadu ka kira e ka nabi ɲuman ni ne ka nabi ɲuman ala ye manton minnu choisi a ye kira bɛɛ choisi ni manton dɔ de ye anw de kɛra ala kira ka choix ye anw ni garisɛgɛ kɛra muhammadu ye wa muhammadu fana garisɛgɛ de kɛra anw ye an kan ka ɲɔgɔn minɛ a ko musa ma muhammadu n bɛna valeur dɔ yir'i la u ka kumaw kɔnɔ qala allahu ta'ala a ko musa ma a ko ya musa i ma yanfa ne ye tuma bɛɛ i mana kuma yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ kira ka bonya dɔ de ye ala b'a fɔ musa ma de ko ya musa ibrahima b'a fɔ de ya ibrahim ya adam uskun anta u bɛɛ a b'u ta o tɔgɔ jɛ de ma ka ci f'u ye a b'o tɔgɔ de f'u ye ya musa ya harun ya adam mais n'a sera muhammadu sallallahu alaihi wasallam n'a bɛ kuma adresse la kuranɛ kɔnɔ a y'a ta fɔ ya muhammad a bɛ dɔ fara bonya in kan tuguni a b'a fɔ ya rasulallah ya ayyuhan nabi ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal mudassir a bɛ nin tɔgɔ ba ninnu de f'a ma kuranɛ bɛɛ a ma sɔn k'a f'a ma ko ya muhammad a bonya kosɔn mais kira tɔw fɛn fɛn bɛ yen a ye yafa bɛɛ ma sabu olu muhammadu tɛ kelen ye sallallahu alaihi wasallam a ko musa ma a ko isma ma aqulu laka n lamɛn n bɛna min f'i ye i lamɛn ka yan ala bɛ se ka kuma fɔ a ye direct la o mais kuma in valeur a bɛ ne de bɛ kuma la n k'a fɔ e ye mamudu n lamɛn fɔlɔ n bɛna n ka kuma sɛbɛn de f'i ye i b'a dɔn o la ko kuma in ko kuma sɛbɛn de don n sɛbɛn ye kuma in ye donc ala bɛna kuma min fɔ musa ye a sɛbɛn de don a ko musa k'a lamɛn a bɛna min fɔ a ye a bɛna kuma jɔn kan inna ummata muhammadan sallallahu alaihi wasallam i k'a dɔn mahamudu mantɔ filɛ nin jama'atun jamakow de don furankɛw de don cɛkɔrɔbaw de don musokɔrɔbaw de don denmisɛnkuluw de don o denmisɛnkulu minnu u bɛ ni ala kota u bɛ jurumu caman kɛ ni ala la mais yatubuna anil ma'asi u bɛ tila ka tuubi ka b'u ka ala kotaw la u ka jurumuw na wal haram an'u ka haramu kow u bɛ ala kota mun kɛ u bɛ tuubi ka bɔ a la n'u tuubira ala bɛ ban ka tuubi minɛ yan a tɛ ban ka minɛ fiyewu a ko fa atubu alayhim ni ala bɛ yafa u ma a tɛ da o ma dɛ amin ya rabbal alamin a tɛ da yafa in ma dɛ a bɛ tila ka koba wɛrɛ k'an ye o yafa in kɔfɛ parce que i sɔnna ka segin kɔ n'i sɔnna ka segin kɔ o ye koba de ye min ka gɛlɛn adamadenya la i m'a fɔ ko danfɛn bɛɛ adamaden bɛɛ ye filifɛn de ye mais filibaw la sɔn hɛrɛ ma o de ye maa min seginna a kɔ
do bebe fili donc iga sega biga fi o kadi alay ka segi ngabi jurmuna o kadi alay inna ko wastaghfiruhu innahu kana tawwaba ni araba ko ay yafateni fe mami ko ke abu fodi o neme ko ni ma ko ga fe ko yafadeliya eni kasa kella ko kasa yafadela fe parce que ko do ke ko ke bali do ke mi manya donc ala e tubi dayele de kanga yafa ina ala fa ko to be ko fe alhamdulillah donc ni tubira ka segi ko ala be yafima wa mo mun kadi ala ni ma be o di ma mun mi segi o be tubi ka segi ko dem sawna ani ma ko bawla otuma ala kan ke mawye mun be tubi ka segi ala ma wati bala jeyna ala ko anga tubi fana min anye solo inti medama ka bato chama ke no ganya kono saragatu boli no ganya kono allahumma amin fudiseru na forotigu uga profite ni wati fundini me grabe mawla ko hina fandawna inshallah rabbi wallahi ni mame nyuman kenenge ala ba sare nyuman chamani la ni songolo ina jen dongoro ala kira manto mun kan ata jahannama la abe ma bakele kan horoya ko fara aljere dewga Allahu akbar mun kan ata jahannama la an to ceraw o e mun kan ata jahannama la mun me shatane bolo an no ceka ja ko jugu mama sona ka nyesi ala mane songolo ina eto jama kula mun kan fili yere de ala bulle kanda Allahu akbar songolo kle o kle wana dola ke talabana leetul khadri wati nunu aba double de ka triple kata sonu be ala mi ngala kala manto ni ala dro ibaydi ni kala manto janna do ino ire nodo foni bana inshallah utma ala aljanna wayi ala ga baron wayi baron ngue allahumma amin kalo ngono ya sa nga se aljanna so nay allahumma amin ijalo jeri ambi fu dante foli mina ikani lasili nununa ani ni famolu ko nyuma nununa ibora ka kuma barkama munun fo sungalo kan ani anga kiraw kan ani nabi nyuma kan fo kana si allah subhanahu wa ta'ala ka bunyaw ka sika uluka dangira haramaduna ambi fo ambani allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka barka do ketaw ni fo bela jilina obi dina lasimina ya rabbi ya allah ala ka farosika ala kana ka bulu fuyi ala kana hujini ko sawma ala kana fago ala kana ni ma fago nge la nyini ku yamu ala ko sabata bela jili ambi fo dante foli mina akila duna na tawla fana abisiga na kele kele ngano anga siga contenant anga baro ni ala ka inshallah rabbi aw to so do ka jabran so manila no de Pinal TV aw denke na bolma kefe no de Cheikh Mahmoud Sy amba fa jina ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh akam be watire بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين